Actuel Media filɛbagaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan nin wagati in na aw minnu sigilen bɛ ka émission mandi la n'o faso rap ye an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen m'a fɔ a ɲɛna émission faso rap ye émission ye an artiste wele kana plateau sanfɛ an n'u ka jɛ ka masala ɲɔgɔn fɛ wa carré musical an n'u ka projet la pour que fanu ani melomani muso ka baaraw taabolo dɔn cogoya min na tuma bɛɛ la artiste bɛ don studio kɔnɔ u bɛ baara ɲuman minnu kɛ ka di aw ma a caman b'a kɛ degun kɔnɔ mais mɔgɔ caman t'u dɔn mais n'u nana plateau sanfɛ an b'u ɲininka u b'u da don la baara minnu kɛra ka tɛmɛ don n'a nataw la baara minnu fana kan ka kɛ u b'u da mɔgɔ caman na u bɛ se ka dɛmɛ sɔrɔ à travers ça en même temps an b'a yira la kuma bɛɛ lajɛlen na an b'u wele kana plateau sanfɛ pour que u bɛ se ka olu caman fɔ aw ɲɛna a kana ɲinɛ a b'an sɔrɔ an ka bɔlɔlɔsiraw sanfɛ i n'a fɔ Facebook Actuel Media YouTube Actuel Media ani an ka site web www.actuelmedia.net an mago bɛ information fɛn o fɛn na a b'o bɛɛ lajɛlen sɔrɔ o sanfɛ bi wuladen na an y'a décidé ka groupe dɔ wele u bɛ na groupe in sigira cogo di en même temps u baara minnu kɛ don n'a nataw la u bɛ na minnu kɛ ka di aw ma u bɛ n'u da mɔgɔ bɛɛ lajɛlen na pour que aw ka se ka faamuyali sɔrɔ la o groupe tɔgɔ ye ko Star Gang Family donc u mɔgɔ saba bɛɛ sera plateau sanfɛ n bɛna a daminɛ kini fɛ ale b'a présenter fɔlɔ pour que sɔnni a ka se tɔ ma ça va baasi t'i la kɔni voilà i tɔgɔ yɛrɛ yɛrɛ ani jamu ani rappeur tɔgɔ non ne tɔgɔ yɛrɛ Moribo mais jamu Jara mon rappeur tɔgɔ bɛɛ bɛ wele ko Zopi quoi Zopi ouais ok voilà moi je me nomme Bagayogo Seydou Flasco King Munade King Munade ok voilà e fana tɔgɔ bon ne tɔgɔ Modi Sidibe donc n ka rappeur tɔgɔ Solila Gang e bɛ filakan mɛn wa ne ya non tɛ filakan mɛn a mais e tɛ Sidibe ou bien Sidibe tɛ fila de bon Sidibe fila de a mais mun ne tɛ filakan mɛn bon c'est comme si dɔrɔn bon ma se filadugu kɔni na quoi a mais e kɔni ye fila ye e kɔni ye fila kɔni de awɔ je plais problème t'a la ok mec là voilà en fait n y'a fɔ ko aw ye Star Gang aw mɔgɔ saba de don donc n b'a fɔ k'aw ɲininka groupe in Star Gang a sɔrɔla cogo di en même temps pour que a tɔgɔ kɛ Star Gang Family ni min bɛ se k'a répondre non Star Gang a ma sɔrɔ cogo wɛrɛ la n'a fɔ an ka gɛrɛn de kun don quoi mais an yɛrɛ an ye a bɛ se k'an dɛmɛ cogo min na dɔrɔn an ye ta ka kɛ groupe tɔgɔ ye quoi o dɔrɔn de m'a fɔ ma ok mais aw mɔgɔ saba de bɛ gɛrɛn na ou bien a tɔ bɛ yen mais aw saba dɔrɔn de bɛ dɔnkili da non an mɔgɔ saba tɛ an ka groupe de m'a fɔ ma an tɔw bɛ yen nɔ gɛrɛn de kun don mais an fana y'a ta ka da an ka dɔnkili tɔgɔ la pour que an bɛ se ka dɔn n'a ye dɔrɔn pour que aw bɛ se ka dɔn n'a ye voilà mais genre n b'a fɔ k'aw ɲininka fana pourquoi Star Gang Family aw y'a tɔgɔ kɛ o ye parce que ko in ma nɔgɔ parce que n'i y'a jigin Star b'a la Gang b'a la Family fana b'a la ouais o ye différence de parce que an tɛ se ka baara k'an yɛrɛ ma quoi donc yanni i ka ko kɛ mɔgɔ min b'i sanfɛ donc bon i b'o tigi de ɲininka bon yanni k'a kɛ donc bon kɔrɔkɛw de y'a yira n na k'a fɔ donc bon an k'a kɛ tan quoi donc directement a y'a ko o cogoya fana na directement donc bon bɛnkan kɛra la a kɛra o cogo la ouais ok mais groupe in fana sigira san jumɛn parce que nin y'a fɔ gɛrɛn de kun don maa y'a yɛlɛmɛ k'a kɛ groupe ni fɛn maa sigira san jumɛn bon ninnu fila de tun bɛ dɔnkili da mais ne de nana far'u kan donc k'a kɛ saba ye aw kɛlen saba ye sisan o daminɛna san jumɛn o daminɛna 2020 mais a y'a sɔrɔ e tun ma rap kɛ ninnu fila b'a kɛ ou bien soit aw si tun tɛ rap kɛ sɔnni a ka fara ɲɔgɔn kan bon ninnu ye ne kɔrɔw ye bon ninnu y'a daminɛ ne ɲɛrɛ ninnu y'a daminɛ joona olu y'a daminɛ nɔ ne ɲɛ mais bɛɛ bi aw bɛɛ bɛ ka taa ni voilà alhamdulilah donc an bɛ ɲɔgɔn bolo ka taa quoi ok genre a ko k'aw fila dɔrɔn aw fila de tun b'a kɛ fɔlɔ donc sɔnni ale ka fara aw kan mais mun fana hakilina nana aw la sisan k'aw kɛ groupe ye aw bɛɛ ma taa ni aw kelen kelen aw dan ma parce que n'i y'a jateminɛ Mali groupe ko a bɛ daminɛ ni fanga ye mais a bɛ se yɔrɔ dɔ la a caman bɛ a bila mais aw est ce que u b'aw kunna donna ou bien aw ma miiri o la mais pourquoi aw y'a kɛ ni groupe ye fɔlɔ non an b'a fɔ ma groupe ko in yɛrɛ de b'an arranger dɔrɔn parce que fɔlɔ an tun bɛ dɔnkili da carré kɔnɔ ani fɛn ninnu na mɔgɔw tɛ m'a fɔ ma comme sigida la fɛnɛ mɔgɔw i n'i ka dɔnbaga danna i ka sigida dɔrɔn ma a ma nɔgɔ quoi comme ale fɛnɛ bɛ yɔrɔ wɛrɛ la an bɛ to k'ale fara an kan cogo min na pour que a bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na quoi mais tagalen ɲɛfɛ a tɔ bɛ nɔgɔya quoi mais a kɔni tɛna i n'a fɔ solo i n'a fɔ fɛn ninnu mais caman ba de y'o fɔ groupe baden y'o fɔ hali caman y'o fɔ mais bi bi in na an ɲɛ b'a o groupe bɛɛ bɛ ka taa carré solo la non cɛ ko bɛɛ n'a kɛcogo de don an faamu mais dalen b'a la aw ta in kɔni aw bɛ taa ni ɲɔgɔn ye non an bɛ taa ni ɲɔgɔn ye parce que an b'a ɲɔgɔn faamu baara kɔnɔna la an bɛ ɲɔgɔn faamu
a groupe tɛ ci a tɛ ci gang de parce que kɔrɔkɛw yɛrɛ de b'an bolo ka kuma n'an ye quoi donc n'an ye ko lankolon fɛn fɛn kɛ ou bien bon ni ranking dɔ bɛ yen nɔ donc cɛ kɔrɔkɛw bɛ olu corriger ka d'an ma quoi donc bon o kama bon an yɛrɛ bon an tɛ se ka ɲɔgɔn bila yɛrɛ o tɛ se ka kɛ o hali n'u y'aw bɛna sira bila kɔrɔkɛw yɛrɛ b'aw wele voilà donc kɔrɔkɛw yɛrɛ de b'an wele a bɛ ta donc a ye bɛn nin kan a k'a kɛ tan a k'a kɛ tan bon an bɛna nin sɔn fɛn fɛn tiɲɛ yɛrɛ la bon a bɛɛ référé bɛ bɔ ale de bolo donc bon ale de bɛ référé d'an ma donc bon an bɛ sɔrɔ k'an sigi an bɛ sɔrɔ k'a lajɛ donc texte kan ka kɛ cogo di a bɛ na cogo di donc bon an b'o bɛɛ kɛ k'a bɛɛ ban mais référé kɔni bon ale de b'a d'an ma tous les temps voilà ale de b'a bɛɛ d'an ma donc n'an tilala donc bon an bɛ sɔrɔ k'a yira an ka kɔrɔkɛw la a bɛ tan donc bon ni faute bɛ yɔrɔ min na donc olu bɛɛ bɛ bɔ a la donc an kɔni an bɛ baara kɛ o cogo de la baara kɛ o cogoya la o système fɛ ok m'a fɛ k'aw ɲininka n'i y'a jateminɛ a bɛ se ka fɔ aw si ma kɔrɔbaya fɔlɔ a bɛ se ka kɛ aw bɛ niveau min na i b'a sɔrɔ caman bɛ niveau la i b'a sɔrɔ a ka di u somɔgɔw de u denw ka kalan ni fɛnw kɛ mais ni arapu nana don dɔw la caman t'a la arapu bɛ na a essayer k'u ka kalan ni fɛnw tiɲɛ mais m'a daminɛ e la fɔlɔ e b'a daminɛ wagati min na est ce que i ni famille ye problème sɔrɔ yɔrɔ la soit u ma gɛlɛya don i ka misigiko la bon ne yɛrɛ bamuso bɛ n ka misigi lamɛn o non ne bamuso yɛrɛ non vraiment a ye ne yɛrɛ l'encourager a la mais donc minnu man d'ale ye dɔrɔn o ye sisimafɛn ninnu ye donc olu de man d'a ye sinon voilà ne ka misigi dɔ bon an ye misigi dɔ bɔ ko a titre everyday ne bamuso yɛrɛ b'o da o a yɛrɛ b'o lamɛn o sɔn diyara ye o non mankan tɛ non problème tɛ fan fɛ non sɔn diyara ye donc a b'a lamɛn mais a bɛ mun fɔ dɔrɔn donc n ka sisimafɛn ninnu to yen donc a bɛ kuma o kan bon n kɔrɔmuso ninnu Rose ni Matilda ninnu donc bon olu de tɛ sɔn n ka misigi ko ma quoi munna bon n t'a dɔn fɛn fɛn dɔ tiktokers u bɛ tiktok kɛ non cɛ tɛ Rose dɔn mais m'a dɔn mais olu bɛ tiktok kɛ mɔgɔ ka sɔn na mais ne y'a da mun olu tɛ se ka kɛ e fana t'a la pour que ka se ka sanga da aw fana ma Rose bon n'an ma ɲɔgɔn faamu o la ayiwa e ka Rose ko fɔ tan e ko ko Rose dɔgɔnin jumɛn ye Rose jumɛn Rose bɛ tiktok kɛ ale tɛ tiktok kan est ce que i bɛ se k'a dɔn ta a dɔɔnin ba de don ne tɛ tiktok kan o dɔgɔnin de ye awɔ dɔgɔnin de ye ok problème t'a la ni famille ma problème don a la kɔrɔmuso nin ta olu bɛ gérer don n'a nataw la quoi voilà e ka niveau la dun e fana ye problème sɔrɔ famille na ou bien ma problème sɔrɔ non n'a ma problème sɔrɔ famille na parce que an ka ko ninnu a tɛ surveiller ka ɲɛ i n'a fɔ tɔn ma kɛ cogo min na wa n'a ye mun kɛ dɔrɔn c'est comme dɔrɔn a kɛbaga de y'a kɛ c'est tout ma faamu mais caman bɛ siran kalanko ni fɛnw na est ce que i bɛ ka kalan kɛ yan non ka caya hali bi an bɛ kalan kɛ an bɛ taa ma faamu non an bɛ 9e na fɔlɔ i bɛ 9e na mais defu ayi dɛ defu résultat bɔra sisan o i ye defu sɔrɔ ou bien i ma defu sɔrɔ de non defu ma sɔrɔ voilà sisan kɔni a faamuyala sa mais est ce que arapu tɛ yan non arapu tɛ arapu fana bɛ se ka kɛ ka sɔrɔ ko nin tɛ ma faamu mais e yɛrɛ bolo jumɛn ye ci ne ma defu sɔrɔ non ala ka kɛ dɔrɔn de don ala ka kɛ don mais e yɛrɛ b'a dɔn e kalan kɛ kɔni ouais c'est an bɛ kalan kɛ e taara ni combien ye o ma se ka fɔ e taara ni combien ye ayi mais sisan dɔ bɛ k'e lajɛ e ko k'an ka o ye ala ka ko ye o tiɲɛ fɛn bɛɛ ye ala ka ko ye mais n'i taara ni moyen dɔ fana dɔ bɛna lajɛ vraiment a taara n'a ye mais i b'a sɔrɔ a chance de tun t'a la ɲina non a ma se ka kuma dɔ fɔ bilen o kuma dɔ olu tɛ nɔrɔ c'est tout b'a fɔ ba n'a kɛra dɔrɔn o y'a tɛmɛnen de o y'a tɛmɛnen ye donc famille ma problème de ka rapport la non ayi n kɛra sɛgɛ yɛrɛ wa n ka ko ka d'ale dɔnkilida ko la yɛrɛ ani dɔgɔnin dɔ bɛ ko Herba m'a faamu ale bɛ lamɛn trop komi ale bɛ gɛn kɔnɔna la ale yɛrɛ b'a lamɛn trop n ka jɔyɔrɔ fɛnɛ bɛ dencogo olu bɛ soutenir yɛrɛ a ko la m'a faamu pour que lamɛnni kana se ka kuma a ko nin na quoi. ok voilà e ka niveau la dun komi an yɛrɛ t'an parents kan quoi ne bɛ lamɔ la an bɛnna la mais i b'a sɔrɔ olu caman ta de ka jugu ka tɛmɛ famille ta kan parce que u bɛna kɛ n'e ma ɲɛ a bɛ fɔ vraiment e b'i bɛnna na o de kama o tɛ k'i minɛ ka ɲɛ mais olu problème don a la seulement man de ba dɔrɔn mais o fana t'a kalama a t'a kalama mais n'a na bɔ a kalama e bɛna mun de fɔ a ɲɛna pour que a k'e to e k'a kɛ o y'a sɔrɔ a fana a taara ka dan kɛ quoi a mago bɛ mun na o y'a sɔrɔ olu la sabatira ka ban quoi mais e fana ka yɔrɔ la kalanko ni misigi i bɛ ka ko kɛ cogo di wa an bɛ kalan kɛ i bɛ kilasi jumɛn bon n ye bagi kɛ ɲinan i ye bac sɔrɔ wa non bagi ma sɔrɔ bac ma sɔrɔ aw e fana t'a la mun de y'a kɛ bac ma sɔrɔ i b'a jate de quoi ayi dɛ jate tɛ dɛ kalan de don parce que kalan bɛ daminɛ depuis mois d'octobre la an m'a fɔ an tɛ bagi jɛ ɲinan mais e yɛrɛ b'a dɔn e taara ni moyenne ye i tun bɛ ka kɛ série jumɛn na science sociale science sociale la donc i b'a fɛ ka kɛ sociologue de ya
Ok, problème t'a la. Voilà, m'a fɔ k'aw ɲininka n'i yɛrɛ y'a da mɔgɔ yɔrɔnin na k'a fɔ sisan e bɛ référent bɔ mais aw ka source d'inspiration ye jumɛn aw fana bɛ son ye cogo di k'a fara ɲɔgɔn kan pour que ka se ka la travailler. Non tiɲɛ yɛrɛ bɛ ne bɛ inspiré Kalifuru de la ma fama ne bɛ to olu ka son na mais référent ka nɔgɔ trop n'a fɔ an ka sigilen sisan ne bɛ se ka kuma dɔ kɛ référent a ma gɛlɛn. Ayi sɔnni an ka sigilen to o tɛ o e k'a kɛ direct la sisan fɛn dɔ kɛ sisan dɔrɔn. référent o ka nɔgɔ a ma olu ye Jimiw de ye. o ka nɔgɔ a ma ni fɛn dɔ. a jɔlen bɛ gitɔrɔn da la ne jɔngi bɛ tɛmɛ an bɛ fɛn dɔ de d'a ma wa nege de jɔlen bɛ da la an kɔntan ko jugu bɛ bali de k'a la a jɔlen bɛ gitɔrɔn da la ne jɔngi bɛ tɛmɛ an bɛ fɛn dɔ de d'a ma wa nege de jɔlen bɛ da la an kɔntan ko jugu bɛ bali de k'a la a jɔlen don gitɔrɔn da la galaju kelen mɛnɛni bɛ da la bɔlɔ ni caman kɛ cɛkisɛ sinon n'u ka negesi bɛ sɔrɔ an ka terrain kan an bɛ terege topo ni cili bɛ ferege cɛkɛnɛ kan an bɛ ferege RNT tike joint bang. Ok mais e fana ka fɛn dɔ komi e vérité fɔ voilà e ka yɔrɔ nin e bɛ se k'o yɔrɔnin fɔ parce que u ka lamɛrɛ yɛrɛ bɛ to k'o da mais a b'a fɔ vérité yɛrɛ de ou bien a bɛ to k'e ka yɔrɔnin de da. vérité an bɔ an ka o bɛ travail quoi. mais e k'i ka yɔrɔnin fɔ la ou bien e t'a sɔn na. mais e k'i ka yɔrɔnin fɔ tan. vérité nka manu bɛ baara la ya i kɔlɔsi de sinon bi jeli bɔn de vérité nka manu bɛ ja ba a bɛ ale duma ma voilà so in mɛna donc an bɛ ka essayer ka na ni kuraw de ye a bɛ ka na ni kuraw ye voilà ok Jari m'a fɔ k'aw ɲininka fana a bɛ ka baara kɛ cogoya min na a taabolo ni fɛnw ka ɲi mais nin y'a fɔ sisan k'ale bɛ inspiré Kalifuru ni fɛnw na mais est ce que a ka baara in daminɛ na a ye gɛlɛya dɔ sɔrɔ a la parce que mɔgɔ caman bɛ yen baara o baara daminɛ surtout rap la a ma nɔgɔ est ce que a ye gɛlɛya dɔ sɔrɔ a daminɛ na. an ye gɛlɛya dɔɔni sɔrɔ a la parce que an ka projet ka ca clip dɔw b'an bolo i ma olu tɛ ka se ka bila. Voilà mais a daminɛ na a bɛ taa studio la don fɔlɔ minnu ni fɛnw na olu nana cogo di studio tigi ye o baara nin k'a ye cogo di ou bien soit a ye wari de fara ɲɔgɔn kan dɔɔni pour que a bɛ se ka taa. non y'an sɛgɛn trop olu y'a sɛgɛn trop parce que an terikɛ caman fana ye beatmaker i ma ne yɛrɛ ne tun bɛ to ka taa studio la an tun bɛ taa Cheikh Trap fɛ yen o bɛ mɔgɔ la énervé dɔɔni. ayi mais est ce que aw tun bɛ taa son bɔ kama a bɛ taa i ka projet ye joli ye yan. an bɛ taa an ka projet an taa an ka son dɔ refrain bɛ sigi yen nɔ yɛrɛ. bisimilakɛ dɔ bɛ ko Las n t'a dɔn n'i y'a tɔgɔ mɛn Las. a bɛ fo Kalabankura. an bɔra an sen na an bɔra an sen na golf la fo Kalabankura an y'o bɛɛ tagama an sen na ba an taara sɔrɔ yen fɛnɛ an taara dɔnkili lamɛn dɔnkili ma se ka da fɛ. o ma se ka da a ye lɛn de parce que o y'a sɔrɔ an bɛ se dɛ mais ne tun sera micro ɲɛ trop. mais e bɛ sera micro ɲɛ est ce que ale fana bɛna sɔn aw ka don ale ka studio la n'a donna son sugu dɔ kɛ o bɛna beatmaker kɛ beatmaker kolo ka sɔrɔ aw ka son. non ne yɛrɛ kɔni an tɛ sɔn olu bɔ mais ko bɛɛ bɛ daminɛ i b'a fɔ ma dɔɔnin-dɔɔnin de ka taa wa ne tun bɛ mɔgɔw bɛ ci i b'a fɔ ma curiosité bɛ ne minɛ an taara an tagamara ka bɔ yan ka taa a y'a sɔrɔ an yɛrɛ référent jumɛn yɛrɛ labɛn yɛrɛ janto yɛrɛ la ani dɔ fana bɛ ko nɛnɛti an y'olu bɛɛ labɛn ka taa an b'a fɔ ma mais depuis an yɛrɛ sera ne yɛrɛ m'a fɔ ma ne jɔ kabini ne y'a ye nin b'a nɔgɔ m'a fɔ ma ko dɔ bɛ ɲɔrɔnin na a b'a fɔ ma mais mun nana e ja jɔ micro ni fɛnw ye pour que i bɛ don cabine kɔnɔ sisan ka son da fo. an ka manager dɔ b'an encourager de vraiment ale yɛrɛ de bɛ ale bɛ fɛnw fara ɲɔgɔn kan dɔrɔn hali n'a ye beat k'a la sisan a bɛ morceau dɔ ta dɔrɔn k'o d'an bɛɛ ma. même si hali n'a tɛ se mais a bɛ ba dɔ fɔ quoi courage de don a tɛ bɛn beat ma mais i yɛrɛ b'a dɔn ni yɛrɛ comme e yɛrɛ tɛ se dɔrɔn i bɛ dɔnkili da la i yɛrɛ b'a dɔn ma cɛ n'i ye nin fɛ a bɛ se ka taa n'i ka fɛn dɔ ye quoi mais a bɛ bɛn a ma o jagosa ye mais ale kɔni tɛ dɔnkili da. mais k'aw to la dɔɔni ka taga est ce que bi bi in na label ou bien aw ni jɔn bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ pour que aw ka fɛnw bɛ se ka taa kosɛbɛ parce que a bɛ se ka kɛ staff b'aw bolo i y'a fɔ cogoya min na manager b'a bolo hali sisan a bɛ ka continuer manager yan mais est ce que staff dɔ fana b'a bolo Bakaren staff dɔ b'a bolo ani minnu bɛ baara ni fɛnw kɛ ɲɔgɔn fɛ fana. non staff t'an bolo dans le moment mais ani FB de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. a bɛ Lil B ka studio la Lil B fana bɛ baara kɛ ale yɛrɛ tɔgɔ an ta i n'a fɔ ayi non ale voilà ale yɛrɛ tɔgɔ an ta i n'a fɔ a ka nanfɛnw i m'a fɔ ma mais a bɛ tɔw ka sɔn mɔgɔ prix min na an ta tɛ bɔ prix la quoi. a y'o k'an ye quoi a b'a dimi n'a ye dɔɔnin a bɛ dépend non a bɛ dépend a b'an ka morceau lamɛn an ka bébé na yɛrɛ depuis aw gars a y'o ye n ka cɛ YouTube kan bébé na bébé na why banini na mami na why banini na bébé na why banini na mami na why banini na isigi ko je t'aime isigi ko je t'aime ini dai bole na fa joker bit na mete ananga mera tete o son de diyara ale ye donc directement voilà a bɛ sɔn caman lamɛn
an ye projet fila de k'a fɛ yen donc projet fila ninnu y'a minɛ komi an ye bon nka an bɛɛ bɛ bɔ Jikɔrɔni quoi donc bon an ye son fila kɔni bɔ a fɛ yen donc son diyara ye donc o kɔfɛ a bɛ to ka an ka projet fila fana wɛrɛ bɛ janto yɛrɛ la ani gidɔrɔn da mais est ce que aw delila ka concert fana kɛ fɔlɔ non bon an bɛ invité de ka taa an bɛ invité de voilà mais an ma programme kan fɔlɔ quoi parce que an ɲɛ bɛ fɛn dɔ de la f'a m'o sɔrɔ fɔlɔ quoi voilà mais n'an taara fɛnɛ a tɛ kɛ kojɛni fɛnɛ yɛrɛ a bɛ masi lawuli mais showcase ni fɛn ninnu a delila k'olu dɔ kɛ aw yɛrɛ tɔgɔ la ou bien aw bɛ invité o bɛɛ la ka taa non bon an bɛ invité ka taa an dɔ fana delila ka dɔ kɛ Kalaban quoi Salfu ka mofu la an n'u kɛ ɲɔgɔn fɛ o kɛra Salfu bilen ka et puis ko ni mixtape ko dun an b'olu fana jateminɛ fɔlɔ bon an mixtape dɔ bɛ yen o mɛnna de halisa a bɛ yen o titiri yɛrɛ de ye janto yɛrɛ la ye a baara de bɛ ka kɛ a ma bon a baara bɛ ka kɛ a ma voilà ko in tɛ kunden ne janto yɛrɛ la o nana cogo di pour que a y'a tɔgɔ kɛ janto yɛrɛ la bon an b'a sigi dɔrɔn nin bɛ sigi gitɔrɔn da la an bɛ kow taabolo an yɛrɛ komi ne ni ne bɛ yala heure bɛɛ quoi voilà an bɛ jateminɛw kɛ ne bɛ fɔ golf la quoi ninnu bɛ fɔ Jikɔrɔni ma fama bon an bɛ sigiyɔrɔ kɔni kelen wagati dɔw la bon an kɔni bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ tous les temps mais an kɔni tɛ parti kelen na an tɛ carré kelen kɔni voilà donc o yɔrɔ de ye janto yɛrɛ la ne ka mun de ma o fɛn nana cogo di janto yɛrɛ la nacogo an labɛn de o an yɛrɛ y'an miiri mɔgɔ i ka vie ta ka cogo la an y'a miiri voilà vie bɛ cogoya min na a bɛ n'a fɔ Calibre y'u ka son bɔ ko kuma bɛ ko dɔ bɛ se ka kɛ donc olu ye kuma minnu fɔ ko n'ala ka conséquence mun di donc an fana bɛ fɛ ka na n'o conséquence dɔ de fana ye Mali rap la quoi bon bɛɛ la i ka janto yɛrɛ la quoi voilà o yɛrɛ mixtape titiri ye o n'an sera ka fitiri k'a la yɛrɛ o bɛ diya n ye duniya tigɛ ye da kan janto yɛrɛ la nege a bɛ ban duniya tigɛ ye da kan bɛɛ ka wari ɲini ka kɛ mama ye walasa n filɛw kana yɛlɛnna bɛɛ ka wari ɲini ka kɛ papa ye walasa n filɛw kana yɛlɛnna pa wa nana o cogoya de la quoi bon an yɛrɛ y'a dɔn n'an ye nin labɛn a bɛ ti kɛ baga sɔrɔla na bon mun bɛ a partage an ye donc olu n'u ɲɔgɔnnaw donc a bɛ se ka kɛ fɛn dɔ ye fana non n'ala sɔnna a bɛ taga mais o fana o mixtape in kɔnɔ a b'a fɛ ka morceau joli di mɔgɔ ma mixtape in na ni wagati jumɛn a b'a fɛ k'a bila non an ma wagati ninnu fɛn fɔlɔ wagati ninnu si fɛn dɛ mais an ko 8 morceaux de kun labɛn quoi i m'a ye voilà komi an ye 2 bila a la ka ban an b'olu bila kelen kelen quoi clip ko niveau fana dun a b'a fɛ ka est ce que a b'a fɛ ka clip dɔ k'a la non clip son dɔrɔn kan ka son ma diya o ye janto yɛrɛ la ni donc a b'a fɛ o clip fana kɛ quoi voilà mais an bɛ fɛ ka fitiri de kɛ quoi fitiri a b'a fɛ voilà fitiri na jɔn de ka di aw ye parce que nin y'a fɔ daminɛ na Calibre ka da e ye Calibre ka o yɛrɛ de kan ka don janto yɛrɛ la donc a b'a fɛ ka fitiri kɛ ni Calibre de ye n'a y'u mɔgɔ 3 sɔrɔ bien o kelen kelen n'a dɔ sɔrɔ ka hali n'a ye layido sɔrɔ donc laki faro n'a y'u fɛn sɔrɔ kelen kelen dɔ ka kɛ aw ka fɛn na dɔrɔn fitiri n'ala sɔnna comme u yɛrɛ passera plateau in sanfɛ yan donc a bɛ se ka kɛ u b'a mɛn ou bien soit n'an fana bɛ se ka essayer a n'u bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ cogoya min na n'ala sɔnna a bɛ fitiri ni fɛnw kɛ voilà n'i y'o fana jateminɛ sisan aw yɛrɛ ko de k'a ka musique la aw b'aw sigi dɔrɔn inspiration ni fɛnw mɛn na mais a ye mixtape ko fana fɔ a bɛ taa concert ni fɛnw fana na mais est ce que a ka baara in fana na a ye gɛlɛya dɔ sɔrɔ fɛn in kɔnɔ wagati dɔ la fo a bɛ musique yɛrɛ nege bɔ aw la est ce que a y'o gɛlɛya dɔ sɔrɔ non o kɛra dɛ ni déplacement kuma dɔ yɛrɛ o b'an sɔrɔ quoi an bɛ mɔgɔw ka fɛn minɛ ka ca an taga RVC ko dɔ b'a tiɲɛ quoi an yɛrɛ bɛ tila ka maloya mais sisan an bɛ taa a tɛ gɛlɛya bilen bibi na a ka nɔgɔ o prestation ko niveau dun parce que aw bɛ wele ka taa concert caman na olu niveau la est ce que a ye gɛlɛya sɔrɔ olu fana na a bɔ dɔw la u bɛ mɔgɔ lamisɛnya quoi o b'a la quoi e ka fɛn min ne y'an wele i bɛ taa sɔrɔ a t'e yɛrɛ bolo quoi i bɛ taa sobijimani dɔ sɔrɔ u b'a fɔ ko fo ale ka rappeur bɛɛ ka ji fɔlɔ quoi o dun man d'an ye o n'a ye 2 ji dɔrɔn an ka kɛ sabanan ye ou bien naaninan o de ka d'an ye kɛnɛ ɲagalen don wagati min na quoi an mago b'o de la o b'a to fo mɔgɔw bɛ ka taa so wagati min na k'u b'an na yɛlɛ olu t'an ci mais a bɛ se ka kɛ don n'a nataw la olu bɛɛ bɛ ban o olu bɛɛ bɛ ban dusukun tɛ bila hakili fɛnɛ ye quoi ko bɛ daminɛ dɔɔnin nɛgɛ yɛlɛ fo an bɛna ɲɛdɔn i m'a faamu n'an y'a ɲɛdɔn fɛnɛ an fɛnɛ taara an bɛ se k'an sago kɛ effectivement voilà en même temps i b'a sɔrɔ sigida kɔnɔ dɔw b'a essayer ka kɔrɔbalen dɔw b'a essayer i n'a fɔ i da maga showbiz-man dɔ la min i b'a sɔrɔ musique ka di dɔ ye o b'a essayer ka concours dɔ da denmisɛnninw ni ɲɔgɔn cɛ sigida kɔnɔ talent minnu b'u la u ka se k'o talent fana yira mɔgɔw la hali genre sɔnni u ka se scène sanfɛ mɔgɔw k'a dɔn vraiment ninnu talent b'u la est ce que aw delila ka participer o concours sugu ninnu dɔ la non an ma participer a kɔni fɛn fiche bɛ ci an ma mais an yɛrɛ de ma sɔn ka inscrire a la quoi mais pourquoi aw tɛ inscrire a la an ma da la o
ima mais n'aw taara aw ma da la aw yɛrɛ sɔrɔlen no aw yɛrɛ yɔrɔ ala ka bitimɛgɛri kelen mais n'aw taara n'aw kɛra premier est ce que aw bɛna dɔn n'aw ma da la n'aw dara la ouais ali bi o kelen de fa ko n'an taara ima ko n'u bɛ ale bɛ rappeur caman bila ka taa u b'u lamisɛnya quoi k'u bɛ tila k'ale wele k'a y'ale bila ka taa nin yɔrɔ la k'ale ma se ka foyi kɛ ima depuis o fa yan i bɛ fɛn caman an kɔni bɛ vie k'a la dɔrɔn ka tɛmɛ quoi voilà mais a bɛ ka Lil B min fana fɔ mɔgɔ t'a ko fɔ mɔgɔ ye bitimɛgɛra ni fɛnw na aw signalen don aw fɛ yen de wa ou bien soit baaraɲɔgɔnya a y'a fɔ cogoya min na o sababu a ye son minnu dɔn o de y'a diya aw ye mais est ce que aw signalen don aw fɛ yan a bɛ se ka kɛ tagalen ɲɛfɛ a bɛ n'an signé quoi mais dans les moments a ma signé fɔlɔ bitimɛgɛri vrai yɛrɛ son kelen son fila i man ka artiste confirmer o la fɔlɔ i m'a faamu wa parce que i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ dɔw bɛ fanga ta baara la o kɔfɛ a bɛ tila k'u bila u bɛ décourager n'a bolo hali sisan tant que ni an ka baara taabolo ka ɲi ale yɛrɛ de b'a fɔ an ɲɛna karisa ɲɔ wele a ka na a ka di ni an ka nin kɛ ɲɔgɔn fɛ quoi donc a bɛ n'o système de fɛ sinon mɔgɔ caman bɛ taa bitimɛgɛri caman fɛ i bɛ son kelen da son fila da bon a t'i ta o la o tɛ se ka kɛ o an bɛ taa la bi la de donc mɔgɔ tɛ mɔgɔ ta o système fɛ bon ne kɔni ka jate la bon n tɛ mɔgɔ wɛrɛ ta dɔn quoi donc a ka i to yen k'i ka baara taabolo lajɛ voilà fo ɲɛfɛ voilà k'an ka baara taabolo lajɛ donc n'a sɔrɔ a bɛ kɛ cogoya min na dɔrɔn o système kelen de y'a ɲɛnama ye yɔrɔ ok mais genre aw tɛ Jikɔrɔni de yan aw ba ko Jikɔrɔni ɔ ka golf fara a kan ouais parce que nin bɛ golf la an ye groupe an bɛ Jikɔrɔni ale bɛ golf la ale bɛ gitɔrɔn yan fɛ an bɛ yan fɛ quoi voilà i bɛ gitɔrɔn tigɛ ka taa an ka yɔrɔ la n'i bɛna olu ka yɔrɔ la i bɛ gitɔrɔn tigɛ fana ok mais rappeur caman b'a ka yɔrɔ fana na est ce que collaboration bɛ an ni tɔgɔ cɛ ou bien clash b'a ni tɔw ni ɲɔgɔn cɛ parce que rap fana caman b'a fɔ ko ni clash fana tɛ rap la k'a man di quoi donc an ka tɔgɔ ɲini mɔgɔ si de kan an tɛ tɔgɔ ɲini mɔgɔ parce que an b'a dɔn an bɛ se ka bɔ ni an kɔrɔ an bɛ jaabi ni baara kɛ i bɛ bɔ hali n'an bɛ jaabi maaw delila ka dɔ kɔrɔ yan non an tɛ mɔgɔ kɔrɔ an ka sɔn b'i don de an ka sɔn b'i don de i bɛ sɔrɔ k'a fɔ k'a ka min ma ka sɔrɔ hali ni tɛ o i b'a sɔrɔ i b'a lamɛn a bɛ digi i la wa mais ka sɔrɔ mais ni mɔgɔ dɔ y'a tan dun o ye fu de ye i ma a kɛbaga yɛrɛ y'a kɛ dɔrɔn ne b'o de f'i ye parce que a tɛna foyi d'a ma pour que an k'i jaabi bon an b'a fɔ an ka kɔrɔ de ɲɛna donc a ye lajɛ u y'a fɔ tan an k'a kɛ cogo jumɛn an k'a kɛ tan an k'a kɛ tan donc an bɛ sira de d'olu ma fɔlɔ olu ka kuma donc an tɛ se k'an ka baara bɛɛ k'an yɛrɛ ye ka taa o donc f'an ka baarakɛla dɔw de ɲini ani minnu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ donc o de y'a ɲɛnama ye donc ne ka jate la a b'o système de fɛ ouais mais est ce que collaboration de la ka tɛmɛ ani sigidala mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ou bien depuis a ye fɛn daminɛ aw kelen de b'a ka musique a ka son bɛɛ da an kelen de b'a an kelen an n'an ka manager an ye mun f'i ye Bakari ayi nka mɛ collaboration niveau ma i n'a fɔ an ni dɔw ka featuring kɛ ɲɔgɔn fɛ d'artiste wɛrɛ ayi bon n'an ye son bɔ de an t'a yira an dɔw fana ye featuring ani Zolbi i b'a ani Kunmira olu fila dɔrɔn mais n'an kɔni son bɔ sisan fitiri ninnu donc olu t'an ka musique yɛrɛ olu man d'aw ye ayi an bɛ se ka son de bɔ mais n'i y'a ye an bɛ fitiri kɛ an b'a kɛ ni an dɔnbagaw fana ye wagati dɔw la bon i bɛ taa sɔrɔ parce que mɔgɔ filɛ kana jɔ mɔgɔ la fitiri fana la o ye tiɲɛ parce que i t'a dɔn sini a tigi bɛna kɛ fɛn mun ye donc kana jɔ a la fitiri na n'i jɔra a la siɲɛ wɛrɛ bon n'a kɛra fɛn wɛrɛ ye bon n'i mago b'a la donc i bɛ malo o la dɛ voilà donc o de la an tɛ jɔ mɔgɔ la donc n'a ka di mɔgɔ mɔgɔ ka na an ka fitiri kɛ bon ni projet bɛ yen an b'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la bon projet ba de b'an bolo donc an t'a fɔ ko ayi dɛ an b'a fɔ no projet de bɛ yen n'an tilala an b'i wele i m'a faamu bon hali n'an ma tila a ka kɛ cogoya dɔ la dɔrɔn mais n'a banna de an b'i wele an t'a f'i ye k'an t'a kɛ o maa kɔni tɛ jɔ mɔgɔ la an m'an ka manager ka numéro d'i ma dɔrɔn n'ale bɛ kuma ale ka ko ka nɔgɔn très bien a yɛrɛ b'an ɲininka ko n'an bɛnna mun na ale ka ko bɛɛ bɛ ten ala ye fitiri kɔni kɛ kɔni awɔ ale b'o de fɔ ko n'an bɛnna bɛɛ kɔni na a bɛ se ka kɛ n'i ye zopi da i tɛna fila ko da i bɛ mori kɔni da an bɛ son bɔ an tun bɛ to k'a yira terikɛ i b'a komi a tununa wagati dɔ la sisan an n'a faamana quoi i b'a awɔ ale b'an ka avant an k'a bila YouTube kan mais pourquoi an m'a essayer ka featuring fana ɲini n'ale ou bien ouais an encouragé a ye succès caman fɔ a ko n'a ye succès sɔrɔ est ce que an bɛna se k'a mara
ko caman bɛ ten tɔ. Ouais, effectivement. Non, conseil fana bɛ mɔgɔ fana dɛmɛ baara in fana kɔnɔna na. Ouais. Mais m'a fɔ ka ɲininka a ka misiki fana na sisan a y'a fɔ featuring ko la aw yɛrɛ kelen de b'a ka fɛn ninnu kɛ donc featuring man d'a ye kosɛbɛ ka caya. Mais concert fana parce que n'i y'a ka fɛnw jateminɛ mɔgɔ b'a lamɛn mɔgɔ b'a fɔ tala ma o la mais concert yɔrɔ in pour que aw tɛ ka décider ka hali podium gratuit dɔ kɛ aw fɛ mɔgɔ ye pour que u fana bɛ se ka mɔgɔ caman bɛ se ka na a ka fɛnw découvert fana kɛ. Non, o sira la ka nɔ ni Ala sɔnna ma o ko ninnu bɛ ka labɛn i m'a ye an mago bɛ grand scène ninnu de la i m'a ye an tɛna kɛ coordonné quoi ni sɔnni dɔrɔn an bɛna organiser an bɛ artiste ɲɛnamabaw wele i b'a fɔ Kalibu mɔgɔw docteur Keb fɛn ninnu. Donc hali ni musique ko kɔni donc bon n'i bɛ dɔgɔninw na encourager donc a ye duman bɔ a ye courage ta donc bon mɔgɔw b'olu de fɔ bon hali sisan bon an bɛ fɛ ka k'o cogo de la donc musique dumanw bɔ dɔrɔn a banna bon n'Ala sɔnna. Mais mɔgɔ caman fana b'a fɔ ko artiste kumakan bɛ taa yɔrɔ caman mais n'i y'an ka jamana jateminɛ i b'a fɔ gɛlɛya dɔ bɛ jamana kɔnɔ crise ni fɛn ninnu bɛ yen mais est-ce que aw hakili fana tora la ka fara ɲɔgɔn kan son dɔ de i n'a fɔ la peine ɲɔgɔnna ni fɛn dɔ wa. Non an m'o kɛ fɔlɔ. Bon freestyle kɛ an bɛ to ka freestyle ninnu dɔrɔn de kɛ hali u ye shisha min fɛn ninnu fɔ. Shisha a ye dɔ da shisha kan. An ye dɔ da o la. Voilà an bɛ se k'o kɛ hali n'an m'a sɔn bɔ a ye fitinin kɛ shisha fana kan. Mais Asimi fana bɛ émission in lajɛ dɛ. Awɔ a yɛrɛ b'a dɔn ko nin ma fɔ ma. Mais a ka taa fɛ dɔrɔn. Ma fɔ ma. U y'an negela de minɛnw na. An negela de minɛnw na. Gɛng bɛɛ ɲɛna. Asim Goita. Butikiba de bɛ suguba la. Butikiba de bɛ suguba la. A falen nɔ. Butikiba de bɛ suguba la. Non ne. Ko in dun. Su in na shisha ko in dun. A bɛ min. An negela ye fɛn kelen. Shisha. An m'o min ka taa bu kelen. Shisha. An bɛ ka duman di n'an ka shisha. Sasi bɛ sɔrɔ n'an ka shisha. I miiri i sigi i k'i miiri. Caman bɛ bitigi da la. Caman bɛ bitigi ba la. Caman bɛ suguba de la. Fo i bɛ ka nin kuma mɛn dɔw da walayi bila ko shisha tɛ feere Mali la. Ya e ma dɔn kɛlɛba de bɛ k'o la. Mais a tɔni ma ca. Moi shisha kun ka d'aw ye a bɛ shisha min yan. O y'an ka player yɛrɛ. I n'a kɔni o y'an negela. I n'a fɔ n'a kɛ cogoya min na. An kɔrɔkɛ dɔ yɛrɛ bɛ yen nɔ an bɛ fɛn bɛɛ shisha don. An kɔrɔkɛ dɔw b'an dun. Karan olu b'a sanfɛla la. Cousin ka yɔrɔ n ka cɛ n'i taar'i sigi nɔ a tɛ jɔ. Dumuni bɛ na toujours mais an b'a fɔ ma shisha kɔni a bɛ min. A bɛ se ka kɛ ko wɛrɛ ka na mais an m'a min. Ma faamu. Voilà n b'a fɛ k'aw ɲininka don n'a nataw la projet jumɛn de b'a bolo ka di a ka faniw ani minnu m'a suit. Projet bɛ ka ca a ka ca dɔɔni. A ca janto yɛrɛ la ani goudron da. Comme actuellement an kɛlen don k'olu de labɛn fɔlɔ quoi. Olu kan ka bɔ mix up in na k'a bila. I m'a ye. Mais en même temps a ye gɛlɛya caman fɔ a ka musique ni fɛnw na n'i bɛ fɛn o fɛn na gɛlɛyaw bɛ yen mais avantage bɛ yen a bɛ ka avantage jumɛn fana sɔrɔ musique kɔnɔ bi bi in na ni o bɛ ka courage don aw la pour que aw bɛ se ka taga ɲɛfɛ. Commentaire kɛw dɔrɔn ko bɛɛ parce que a tɛ se ka ɲɛ fɔ a ka kɛ ghetto kɔnɔ fɔlɔ de a bɛ organiser ghetto kɔnɔ n'aw bɛnna a la mɔgɔ wɛrɛ b'aw lamɛn. Voilà mais n'aw ma bɛn a la a tɛ faamu joona dɛ. An terikɛ dɔ yɛrɛ bɛ yen o ye bilenman ye rouge o yɛrɛ b'an encourager o show bɛ taa k'an ka freestyle dɔ kɛ. Musique ka d'ale ye quoi. An terikɛ bɛɛ ka d'an ye mɔgɔ si kana bila i kunna o juguya n'i y'a minɛ cogo min na o kɛlen don an bɛ yɛlɛ quoi. An tɛ mɔgɔ kɛlɛ o a bɛ se an bɛ kuma de f'i ma a bɛ digi la sinon an ni mɔgɔ tɛ kelen ayi. Au niveau la dun e bɛ se ka jumɛn fɔ la courage ko la mun bɛ ka encourager a ka baara in na faut que aw bɛ ka se ka baara in kɛ quoi a bɛ ka encouragement jumɛn sɔrɔ a kɔnɔ. Bon o yɔrɔ kɔni na ne yɛrɛ ɲɛ b'a la an kɔni ka bɔ baara taabolo kɔni ka ɲi mais encouragement kɔni. I n'a fɔ ni mɔgɔ dɔw b'aw wele ka to k'a fɔ a baara taabolo ka ɲi en même temps n'aw taara scène dɔ kan mɔgɔ dɔw bɛ tɛgɛrɛ ni fɛnw fɔ a kunna est ce que aw b'olu dɔ sɔrɔ n'olu bɛ ka baara in yɛrɛ courage don aw la. Bon tant que i bɛ taa concert kɛyɔrɔ ni jouer kɛyɔrɔ kɔni na quoi bon n'i ka son jouera même si ni mɔgɔ t'i dɔn n'i ka son ka di jama bɛ kule mun kɛ a bɛ courage d'u yɛrɛ la ka baara kɛ hali ni mɔgɔ m'a f'i ye quoi mais n'i yɛlɛla n'u ye wo ci la don min na o kɔfɛ i yɛrɛ de bɛ texte nɔ i tɛ mɔgɔ lamɛn o siɲɛ wɛrɛ parce que i b'a fɔ siɲɛ wɛrɛ ko n'i bɛ taa yɔrɔ wɛrɛ mais f'u ka tɛgɛrɛ de f'i ye donc olu yɔrɔ de ka di an ye an bɛ fɛ ka taa yɔrɔ min na wo bɛ ci yɔrɔ min na tɛgɛrɛ bɛ fɔ yɔrɔ min na an b'a dɔn n'an taara wo tɛ se ka ci yan nɔ ayi o kɛ hali n'a ko kɔnɔ k'an ka misigi non hali n'a ko kɔnɔ ko bon hali n'i bɛ son tan de da i k'a da quoi mais a tɛ fɛngɛ quoi non n ko wo tɛ ci quoi donc
donc olu de ka d'an ye voilà bon kɔni mana na cogo o cogo. Ok, voilà, genre aw le plateau fana sanfɛ mɔgɔ caman bɛ k'aw layɛ sisan a bɛ se ka kɛ hali a ka freestyle n'a ka kuma caman a ye mɔgɔ caman dun ni mɔgɔ minnu mago b'a la u b'a ka son sɔrɔ cogo di ou bien a ka projet w. Voilà, en même temps hali scène ninnu sanfɛ ne y'a fɔ sisan Star Gang Family dɔw bɛ se ka mais n'u mago b'a la u bɛ se k'a ka son ninnu sɔrɔ cogo di k'a lamɛn quoi. I bɛ se k'a taper an ka page YouTube kan dɔrɔn o cogo kelen Star Gang Family donc i b'a taper i bɛ se ka don an ka compte kɔnɔ an ye morceau fɛn fɛn bɔ a bɛɛ b'a la voilà n'a y'i diya i bɛ se k'a bɛɛ lamɛn donc n'a b'i ma cogoya min na o kelen don bon n'i kɔni b'a ɲini dɔrɔn an bɛ Jikɔrɔni de donc wa n'i y'an tɔgɔ fana fɔ an dɔnnen don a banna. T'a dɔrɔn i k'a fɔ ko Zapi ou Flasco o bɛ sɔrɔ la maa dɔn dɔ bɛ sɔrɔ min yɛrɛ fɔ. donc kɔni i bɛ dɔ ye an cɛla dɔrɔn an saba bon hali ni ma saba bɛɛ mais i bɛ dɔ sɔrɔ quoi. I bɛ dɔ sɔrɔ ok a yɛrɛ y'a fɔ ko son dɔ b'a bolo ka na dɔn n'a y'a sɔrɔ ni aw b'a fɛ ka min fana fara nin kan sɔnni an ka bɔ émission kɔnɔ. mun fara. I n'a fɔ ni fɛn dɔ b'a bolo ne m'aw ɲininka min na n'a b'a fɛ k'o fara a kan sɔnni an ka bɔ émission kɔnɔ quoi. non an b'a fɔ an dɛmɛbagaw dɔrɔn n b'a fɔ ma ni mɔgɔ min bɛ ka dogo la mun bɛ ko kan ye quoi an b'a foli b'u bɛɛ comme Adama yɛrɛ ale fana ka sababu an sera yan n'an b'a fɔ ma ani bɔlɔngɔ disi n'u b'a wele ko Siri Tarawele. donc o ni Bɔkari ninnu bɛɛ donc an dɔnbagaw bon ninnu bɛɛ y'an financer donc bon ni an selen yan bi parce que a bɛ caman yɛrɛ kɔnɔ ko non depuis an ye musique yɛrɛ daminɛ ɲɔgɔn fɛ donc i b'a dɔn n'a ye ɲɔgɔn minɛ ka baara kɛ baara daminɛ ani baara laban o tɛ se ka kɛ kelen ye donc an yɛrɛ ma da la k'a fɔ ko non k'an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ yɛrɛ mais n ala ka kɛ don bɔ n ko nin bɛɛ kɔfɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ 26 mars la ou yɔrɔ wɛrɛw mais ala de ye masa donc a bɛ se k'a bɛɛ gérer donc an tɛ to tan dɛ f'an ka Mali girin de ka kɛ BG ta ɲɔgɔn ye ka na ni misiki duman ye sanu misiki. aw dalen b'a la aw dalen b'a la o texte b'aw kunkolo la. arasta dɔrɔn a ka bɔ dɔrɔn. an bɛna sanu misiki de. donc n'arasa b'i kunna inspiration bɛ na dɛ. mais pour que aw fila tɛ ka fana e ka arasa bɛ ka nalen. ayi ni système de kari ne mais arasta man di ne ye quoi. a bɛ ka na dege fɛnɛ. mais e t'a dun. mais inspiration ma taa kɔni. non a tɛ taa. mais e ko ko arasa bɛ dun kunna ko inspiration bɛ na. parce que o bɛ dɔn. bɛ dɔn. ayi non hali an ka sigida mɔgɔw bɛ dɔn. ayi non an kɔrɔ don ale de bɛ na n'an ka misiki n'a fɔ bɛ ka mun fɔ a bɛ misiki dɔn ka tɛmɛ an bɛɛ kan mais a bɔ et puis fana bon ale ka kɔrɔ n'an bɛɛ donc bon ni ko min bɛ yen bon a bɛɛ bɛ fɔ ale fana ye donc an ye misiki fɛn fɛn bɔ bon ale de bɛ na n'a thème ye ka d'an ma mais a donc baara. donc arasa de bɛ na ni inspiration ye. bon ale kɔni ko arasta n t'a fɛn mun don mais ne kɔni tɛ arasta tɛ ni misiki kɛra guitare. ale ka inspiration guitare la. an ka dɔrɔn an ka texte sɛbɛn k'an da ka sunɔgɔ a banna joint tɛ gulo tɛ dɔrɔn tɛ foyi tɛ. ne kɔni t'a ta. non an kɔni ta ne ka sisan record minɛ dɔnkili bɛ da foyi t'a bali. inspiration bɛ na. tant que gun ma karabe an ka fɛn tɛ karabe. sisan gun bɛ ka fɛ n b'a dɔn a bɛ na. inspiration bɛ na. ok problème t'a la donc émission fana na genre n'aw na plateau sanfɛ a bɛ freestyle de fana kɛ ka di mɔgɔ ma sɔnni an ka bɔ émission kɔnɔ donc freestyle bɛ dépend aw yɛrɛ la ni min ka di aw yɛrɛ b'o kɛ quoi. wari tɛ sɔrɔ ni baara tɛ muso tɛ sɔrɔ ni wari tɛ i sigilen don ko je t'aime i tɛ sɔn baara ma i n'i ka go cɛjugubani kelen ko lɛkɔrɔbani Sidi ma ne ka ci fɔ ninnu ya fɛn bɛ n gosi tɔgɔ ye wari everyday ne bɛ bebe de fɛ kanana kunbanko ne bɛ de fɛ kɛlɛ de ka di ye marifa tɛ muso de ka di n tɛ laturu kɛ jɔbaga de ka bɛ mɛtɛ de fɛ k'a bɛ baara de kɛ an ka nuguni ka ca ok an jɔlen bɛ gitɔrɔn da la rɛntɛn yɛrɛ de bɛ jigɔl fa la ko force sigilen da la a bɛ deri ni kusi ni biyan de k'a la ko jɔn de ko rɛntɛn an bɛ minɛ k'i kɛ i ka sira ni kan ko disi ni bɔsi ye cɛ jɔn de ko bloku jɔn de ko ye bloku réalité everyday me du man di ami bici pilari labiri me shiguni biane nyini ngande go be badala me poni na wuli sko ngande go be sirige tapi be godore chifu tapi ami ga fli ngande go ba mine ga gen bon jolo do karato bagari kulu bagari kulu joy no na jure ale amlu de ma fama ok fo bata la do ama damine na fulga mi bolo ga lesin ala jibago ma maliko na ni maliko kan donc ne kɔni ala ka barika don an ka jamana in na dɔrɔn donc ne kɔni ka laɲiniw ye donc n'an ka président donc ala ka bon courage ka don action na parce que an bon ninnu bon an bɛ misigi ninnu de mais fɛn fɛn bɛ ka an suit quoi donc bon ala ka barika d'u la donc
ne ka kuma ok fana ka folikan ka ɲɛsin a lajɛbagaw ma non ne ka folikan kɔni a ka nɔgɔn n'a fɔ ka gɛlɛn parce que ne mago bɛ bɛɛ de la ma ani a y'a fɔ cogo min na an fama mais mɔgɔ si kana bila kunna ko a bɛ jɔ tan a tɛ jɔ tan voilà an b'an dɛmɛbagaw bɛɛ fo n'a fɔ a ka ca trop voilà. wa an ka folikan tɛ dɔwɛrɛ fɛn fɛn bɛ k'an lajɛ nin kɛnɛ kan ani mun bɛ k'an lajɛ yɔrɔ wɛrɛ an ka folikan b'olu bɛɛ i ma hali bi ala ka Mali suma an ka foli yɛrɛ ye an ka président ye n'o ye Asimi Goyita a n'a nɔfɛmɔgɔ bɛɛ quoi i ma o ma diya o ye kuma dɔrɔn de a yɛrɛ b'a faamu ayi ka sɔn bɔ n'a ma fasa quoi bon o bɛ na olu bɛ sira la an ma presse hali bi a ko dɔ yata dɔrɔn m'an dusu suma fɔ mais sisan quoi a k'o bila quoi voilà o bila voilà o ma diya n dɔɔni quoi sentiment dɔ bɛ da la m'a fɔ ma a yɛrɛ mun faamuya ok Fuba t'a la an ka foli b'aw yɛrɛ déplacement na ka na plateau sanfɛ an ye question minnu posé aw fana sera k'u jaabi minnu bɛ k'an suit nin cogo la a bɛ se ka kɛ mɔgɔ caman y'a ka son n'a ka fɛnw lamɛn mais à travers émission na o ye caman y'a suit donc n'u mago bɛ aw fana na a y'a fɔ cogoya min na o ka taa YouTube sanfɛ i n'a fɔ Sargeng n'u y'a tapé dɔrɔn u bɛ se k'a ka fɛnw sɔrɔ o cogoya kelen na donc an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye i n'a fɔ hali don wɛrɛ n'a mago b'a la a bɛ se ka na plateau sanfɛ parce que a y'a yira ko projet caman b'a bolo don n'a natɔ la ne b'a fɔ tiɲɛ wɛrɛ an bɛ se ka fɔ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin fɛn kelen sanfɛ tuguni donc Actuel Media filɛbagaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan nin wagati na aw minnu sigilen bɛ k'a ka émission mandi la n'o ye Faso Rap ye an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen bi wuladen na n y'a fɔ cogoya min na anw ye wele bila groupe dɔ de ma mɔgɔ 3 don u y'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka groupe formé k'a tɔgɔ kɛ ko Sargeng u nana plateau sanfɛ u ye baara minnu kɛ don n'a nataw la u kan ka baara minnu fana kɛ u y'u da mɔgɔw bɛɛ lajɛlen na k'u fɔ a ɲɛna n'a mago b'u ka projet n'u ka fɛn fɛn na a bɛ taa YouTube sanfɛ n'a y'a sɛbɛn Sargeng a b'u ka fɛnw sɔrɔ a ye taa sɛbɛn a ka abonné u ka page la en même temps u bɛ ka baara minnu kɛ a ka partager u ka se k'a ye parce que artiste fana bɛ sɛgɛn ka don studio la cogoya min na ni aw fana taara k'u ye o de ka d'u ye fanu a ye a essayer a ka taa u ka YouTube sanfɛ n'a y'a sɛbɛn Sargeng a b'u ka fɛn bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ne b'a fɔ ala k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ émission Faso Rap la Actuel Media sanfɛ.